Kuku aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bi an bɛ dolo kɛnɛ de kan an wulila ka se Mali kunnafoni professeur belebeleba de ma dolo karamɔgɔ ni ale bɛna da don a la fɛn min ye dolo ko fɔ an ɲɛna ani ɲininkali damadɔ b'an bolo an bɛna olu tɛngun a la yan'o cɛ an bɛna kuma d'a ma a k'i yɛrɛ présenter jama la. Yani n ka kuma n ka foli bɛ n lajɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba i n'a fɔ kuma ni kuma mɔgɔ bɛ don kuma bɛɛ dɔ sinɔ mɔgɔ caman bɛ n dɔn ka kɔrɔ mais komi télé ko ni radio ko la a ma nɔgɔ kuma bɛɛ lajɛbaga kura de bɛ yen sinɔ ne yɛrɛ ye Usumani Eric Jakite n ye dolo de kalan donc n yɛrɛ ye n ye université kɛ parce que maîtrise bɛ n bolo anglais la donc n ye recherche caman kɛ mais dolo in kalan o kɛla auto formation de donc auto formation kɔrɔ i yɛrɛ k'a kalan i yɛrɛ ye i y'a faamu donc mais mɔgɔninfin tɛ se ka fɛn dɔ kalan i yɛrɛ ye tant que dɔ fana m'i bilasira voilà donc mɔgɔ min ye n bilasira o ka ca o ye n yɛrɛ mɔkɛ awɔ n yɛrɛ mɔkɛ kamasɔrɔ ni ma fili Mali kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min ye horoscope kɛ o y'ale radio yɛrɛ sira fɛ donc a y'a kɛ Kucala radio Kayira a y'a kɛ olu la fɔlɔ donc ale n ye dolo kalan ale fɛ ale ye n karamɔgɔ fɔlɔ ye dolo la o kɔnɔna na n fana ye a essayer ka sira caman ɲini a la n fana bɛ se ka dɔ fara ale fana ka dɔntaw kan cogo min na ale ye minnu fɔ n ye donc mais hali sisan n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo kamasɔrɔ n bɛ Bamakɔ yan ale bɛ Kucala hali ni n taara Kucala donc n bɛ kɛ ale de kɛrɛfɛ ni o ye karamɔgɔ Mamadu Dawu ye ni Kucalaka bɛɛ b'a dɔn o kɛla soda ko ye n'a bɔla i mɔkɛ yɔrɔ o ye soda ko ye an bɛna ɲininkali min tɛngun i la bi o de ye astrologie an bɛ fɛ i ka astrologie définir an ɲɛna ni o ye dolo ye parce que bi na an caman bɛ yen nɔ an tɛ dolo dɔn an b'a fɔ dolo mais an t'a dɔn fɛn min don an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna dolo bon ni i y'a mɛn ko dolo i ko wagati parce que ni wagati tɛ yen a ma nɔgɔ dolo kuma fɔli bɛ gɛlɛya parce que dolo ye wagati de ye parce que a bɛ fɛn o fɛn ni i y'a an bɛ se k'a fɔ wagati in de ka fisa ni fɛn bɛɛ ye bon i m'a ye hali ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ mɔgɔ de bɛ wagati kɔnɔ wagati tɛ mɔgɔ kɔnɔ dolo ye wagati de ye n'an ko wagati an hakili bɛ taa samiya tilema funteni fonɛnɛ kawula o ye a point fɔlɔ ye min bɛ fɔ i ye yen nɔ maintenant tagala ɲɛfɛ tuguni dolo yɛrɛ n'i ko dolo ye mun ye dolo nana de ka se ka na fɛnw an dabama Ala yɛrɛ ka waleya ka na olu dankɛnɛmaya anw yɛrɛ bɛ se ka a faamu cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ min ye sankolo da ka dugukolo da kamasɔrɔ ale de an bɛ dolo min ye sanfɛ tan nɔ o dolo ninnu o fana ye dolow ye olu kɛlen don ka sankolo masiri nka anw bɛ baara kɛ ni dolo minnu ye o dolo ninnu t'i ye ɲɛna olu t'i ye ɲɛna o ye doloba 8 ye an bɛ sɔrɔ ka tila ka kalo ni tile kɛ k'a dafa 10 na donc a bɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ o 10 o doloba 10 kamasɔrɔ an bɛ don min na i b'a fɔ bi ɲininiw bɛ ka kɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sini ou bien sinikɛnɛ ma dolo kuraw découverte bɛna kɛ planète kuraw découverte bɛna kɛ kamasɔrɔ ni en tant que ɲinini bɛ ka kɛ ka astronome bɛ ɲinini na ka taa donc a bɛ se ka kɛ don dɔ planète wɛrɛw découverte bɛ se ka créer tuguni olu bɛ se ka ye tuguni donc dolo i b'a ye yɛlɛma dɔw fana bɛ tila ka don a ko fɛngɛw na tuguni wagati taabolo de don wagati ko de don ka se ka jateminɛ kɛ n'i ko dolo wagatiw de don dolobaw ninnu bɛ wagatiw de tilalen don k'a mara di doloba ninnu ma doloba ninnu fana bɛ wagati mara cogoya min na u nɔrɔ bɛ se adamadenw fana ma ten cogo la u nɔ fana bɛ i bange wagati i bangena wagati min na fana dolo ninnu ka tamasiyɛnw ani u nɔ u ka effets u bɛna don nin bɛɛ la ɲuman na walima juguman na donc a bɛ fɛn bɛɛ de déterminer ɲɛnamaya wagati c'est à dire que n'i ko ɲɛnamaya yɛrɛ dɔrɔn n'i ko wagati yɛrɛ ko ɲɛnamaya kan wagati ni ɲɛnamaya a si tɛ taa ɲɔgɔn kɔ donc dolo ye wagati de ye wagati dɔɔnin de don tiɲɛna nin ɲininkali in jaabili diyara n ye kosɛbɛ
parce que an yɛrɛ caman kun bɛ yen nɔ an kun tɛ dolo dɔn n'a kun fɔla ko dolo dɔrɔn ne yɛrɛ kun bɛ ɲɛja sanfɛ de ko min bɛ sanfɛ n k'o tɛ a ja kɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ b'a la min n'o si tɛ kelen nin jaabili jala n ye kosɛbɛ mais ɲininkali filanan min b'an bolo dolo yɛrɛ est ce que nafa b'a la n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna avantage la o bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'i ko nafa a nafa tɛ se ka fɔ k'a ban a nafa tɛ se ka fɔ k'a ban parce que scientifique minnu bɛ taa sankolo la o ye astronomew ye olu de bɛ taa fo sankolo la olu de bɛ taa dolo ninnu a dɔw la u b'o sigilen to ka appareil bila ka taa dolo ninnu munumunu ka segin a dɔw la u yɛrɛ wulila ka taa f'a dɔw la ni i n'a fɔ kalo n'a ɲɔgɔnnaw ani marsi ninnu donc mɔgɔw taala kalo la ka ye maintenant o tagali ninnu de sen fɛ ani u ma se ka taa minnu na ni u bɛ appareil bila ka taa appareil bɛ taa olu photo ta ka jigin ni a ye donc o waleya ninnu olu de sɔrɔli sen fɛ sisan nɔ kamasɔrɔ olu ta ye a ɲinini ye anw de bɛ a kuma fɔ ani a bɛ waleya min kɛ adamadenya kɔnɔna na parce que an y'a ta ka a fana ye science de don a fana bɛ kalan de an y'a ta ka a don waleya kɔnɔna na donc ka se ka fɛnw danfaraw dɔn kamasɔrɔ tubabu moriw de baara kɛ nin fɛn ninnu na depuis wagati janbaw fo ka na se anw fana ma i b'a ye mɔgɔ caman ti a dɔn kosɛbɛ nka an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan mɔgɔw ka commencer ka dolo dɔn dɔɔni parce que n'i ko ko astronomie i ko ko astre o ye nanzarakan ye astre o ye étoile o ye dolo de ye astrologie donc astre o ye dolo kalanw dolo kɔnɔna na fɛn minnu bɛ sɔrɔ o de ye astrologie ye quoi donc astrologue ale de bɛ mɔgɔ bange wagati ka dati ta ka se ka a lajɛ fɛn dɔ fana bɛ yen an ka baarakɛminɛ dɔ bɛ yen ni o ye carte du ciel ye o carte du ciel donc ni une fois que ni i bange wagati ta la dɔrɔn donc automatiquement i bangena fo wagati min na an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ foyi ye maintenant n'an taara an yɛrɛ sɔrɔ foyi ye nɔ sisan an b'a lajɛ e bangena wagati min na heure min na don min na dolo kun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin e yɛrɛ ma ɲuman na walima juguman na olu de bɛ taa k'a lajɛ parce que dolo ninnu effet bɛ jigin mɔgɔw kan olu de bɛ taa k'a lajɛ sisan ni o de lajɛla sisan nɔ i bɛ bilasira de bon i ka i kɔlɔsi i yɛrɛ la nin wagati in na nin ko in bɛ se ka i sɔrɔ i k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la nin wagati in na nin bana in bɛ se ka i sɔrɔ kamasɔrɔ ni dolo in nana sigi a ɲɛjugu kan ka bɛn e bange wagati ma nin wagati in kɔnɔna na o de la i bɛ i kɔlɔsi ni dolo a bɛ se ka nin ko in bɛ se ka k'i la nin wagati in na walima i bɛna se ka na hɛrɛ dɔ sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dolo in nana nin wagati in kɔnɔna na ka bɛn e bange wagati ma donc i bɛ se ka nin hɛrɛ in sɔrɔ ka bɛn o wagati ma ou bien i bɛ se ka nin gɛlɛya in sɔrɔ kamasɔrɔ i ka furuso 7e maison kɔnɔna na ni dolo in nana sigi yen nɔ ka na barrière dɔ da yen nɔ donc ni gɛlɛya in bɛ sɔrɔ i ka nin ko in na furuko gɛlɛya i b'o sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ walima garisɛgɛ ko gɛlɛya i b'o sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc conseil bɛ tila ka f'i ye tuguni k'a d'a kan donc e ka nin i kana bila i kunna ko i ɲɛɲininen don walima i juguyalen don kamasɔrɔ i bangena ka bɛn wagati min yɛrɛ ma o wagati dolo kun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin e ma nin ye o cogoya de donc i bɛna ye a dɔw la i bɛ se ka kun n'a ye a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ degunba dɔ bɛ i kan degun in a bɛ wuli ka bɔ i kan i b'i ta fan dɔn sisan i ka hakilina bɛ se ka lafiya sisan nɔ k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ nɔ tɛ mais jaja i yɛrɛ bangena k'a sɔrɔ dolo kun sigilen don ni sigicogo in de la ka ɲɛsin e yɛrɛ bange wagati ma o de bɛ ka nin ko in kɛ tan nɔ donc a dɔw la i t'a da mɔgɔ kunna quoi o de ye dolo horoscope yɛrɛ nafa ye tiɲɛna faamuyali caman sɔrɔla nin na sinon fɔlɔ anw yɛrɛ tun bɛ min bila an kunna ko karisa ye nin kɛ n na karisa ye nin kɛ n na donc an y'a faamu sisan nɔ ko nin bɛɛ ye dolo ka baara ye o fana bɛ yen dɛ ka kojugu kɛ mɔgɔ la a bɛ yen mais a bɛɛ ti mɔgɔw ka kojugu ye quoi a dɔw ye yɛrɛ dakan ye o faamuna mais an y'a jateminɛ dolo karamɔgɔw mana tila dolo dili la ka dolo sin minnu bɛ yen nɔ n'u y'olu bɛɛ fɔ kelen kelen o kɔfɛ u bɛ dɔw ka fura fɔ dɔw ta ye fura ye u bɛ dɔw fɛnɛ fɔ ni o ye nɛgɛ ye supposons a dɔw bɛ kɛ fura ye cogo min na i n'a fɔ dɔw bɛ kɛ nɛgɛ ye ten komi i n'a fɔ warijɛ a dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ sanu u b'a fɔ k'i ko olu bɔ a dɔw fɛnɛ bɛ yɛrɛ bɛ kɛ couleur fɛnɛ ye
a b'o ye cogo di dolo kɔnɔna na ni ɲininkali in jala n ye yani n ka ni ɲininkali in jaabi fana parce que fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ a bɛ ka mɔgɔw kamana fili kosɛbɛ sisan mɔgɔ caman bɛ ne wele u bɛ ɲininka ko olu ka ne ko yɔrɔ dɔ la olu ka ko ka suma jumɛn de bɛ se ka olu ka ko teliya walima ne ye ni parti in fɔ ou bien olu y'a mɛn u bɛ n wele u bɛ tila ka ɲininka yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ ɲininka k'u y'a mɛn ko dolo dɔnna dɔ ko a bɛ se ka u dolo ko ka nafolotigiya dolo sigi u la ko ni dolo nɔgɔlen don ko k'a ko ka se ka nin fɔ bɛɛ lajɛlen o tɛ se ka kɛ parce que ni i ko ka na ni ko ye o sira in ma mɔgɔ bɛ se ka baaraw ni fɛngɛw kɛ aladeliw ni fɛnw kɛ u yɛrɛ ani sarakaw ka fɛnw bɔ u yɛrɛ mais ka se ka i dolo fo ni i sala ka tila ka bange kura ye tuguni mais i bangena wagati min na o ma bɛn ni wagati dɔ in ye bon ni i bangena ka bɛn ni wagati ɲuman ye o la parce que ala yɛrɛ de bɛ wagati ɲuman choisi k'i bange ka bɛn a ma ni mɔgɔ i bangena ka bɛn ni wagati ɲuman ye o la i ka ko bɛ se ka yɛlɛma o cogoya la mais sinon i bangena ka bɛn wagati jugu dɔ ma o nana kɛ sababu ye ka fiɲɛ don i ka garisɛgɛ ko la walima o nana kɛ sababu ye ka fiɲɛ don i ka ko dɔ la ni an ka kɛ fantanya yɛrɛ ye komi o de kuma ka ca sisan o nana kɛ sababu ye ka fantanya wuli i la bon ni mɔgɔ ko k'a bɛ se ka i ka dolo de ko k'o fantanya in k'o bɔ e la bon o y'a ye fo ni o tigi ye planète ninnu déplacer ka a yɛlɛma ka sigi a diyaɲɛ so kɔnɔ e bange wagati la quoi o fana bɛ se ka kɛ a karama o de la n y'a f'i ye n ko o yɔrɔ in n k'a tɛ se ka kɛ i dangani fan ye sinon caman b'o fɔ dɛ k'u bɛ taa a kɛ ten tɔ pour que k'u dolo ko ka nafolotigiya sigi u dolo la camanba de b'a fɔ a jateminɛ e ka ni e ye date dɔ di sisan ou bien ni mɔgɔ dɔ k'a ka date di sisan nɔ i y'a ka sankolo tamasiyɛn photo bɔ a ja bɔ o ja bɔlen sisan nɔ i bɛ dolo ye parce que sankolo in tamasiyɛn na dolo in bɛ taa cogoya min na a bɛ to ka taa ɛri bɛ taa cogo min na dolo ninnu bɛ taa ten cogoya la ɛri bɛ taa cogo min dolo ninnu bɛ taa ten cogoya la bon e ka o ye mais a tigi bangena wagati min na juste e donna a ka carte judiciaire kɔnɔ i ɲɛ bɛ dolow ka emplacement na bon e ma o bila ye ale ma o bila ye donc olu b'o tagama de la u yɛrɛ ma jɔn de y'o bila ye dolow ka tamasiyɛn ninnu jɔn de y'o bila ye planète ninnu jɔn de y'a bila ye planètew bɛ munumunu na ala ka yamaruya kɔnɔna na u bɛ tile munumunu cogo min na ten diɲɛ don o don planète bɛɛ bɛ ka tile munumunu ten bon ni i ko k'i ka o tigi ka waleya falen gɛlɛya bɛ don a la quoi parce que fo n'i ye dɔ ka munumunu jɔ o ka nɔgɔ voilà o ma nɔgɔ donc o ye kuma ninnu caman bɛ yen nɔ ala ko an ka deli dɛ mais o kuma ninnu caman bɛ yen nɔ bon une fois que ni a kuma nana sira wɛrɛ fɛ ka nin ko in k'i ye walasa i ka n'o tɛ mais u ka dolo koliko kuma in yɛrɛ de a kan ka dabila nka i bɛ se k'a fɔ sira wɛrɛ fɛ ka na c'est à dire que garisɛgɛ sira ninnu ou bien fɛngɛ wɛrɛ fɛ mais ni i ko ka dolo yɛrɛ ko dɔrɔn i ka kuma in tiɲɛna a bɛ tiɲɛ quoi donc o de la mɔgɔ kan k'u kɔlɔsi kosɛbɛ o yɔrɔnin ninnu na dolo mɔgɔ dolo tɛ se ka ko awɔ a tɛ se ka ko nka fɛn minnu nana ye i ka fɛngɛ kɔnɔna na i bɛ ala deli ka dolo in bɛ saraka min fɔ i b'o sarakaw de ɲini ka di a tigi ma i y'a ye i b'a fɔ a tigi yɛrɛ fana ye dolo a tɛ se ka ko dɛ mais i ka fɛn tamasiyɛn na fɛn minnu yela a la ni e yɛrɛ kan k'a bɔ a kɛ nin ye olu ye i y'a ye donc n bɛ segin ka na i ka ɲininkali la i ko yiriw ninnu nakun dolo kɔnɔna na a b'u ye cogo min na ani nɛgɛ ninnu ani couleur fɛnɛ o ɲininkali fana ka fisa kosɛbɛ n'i ye a jateminɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen a tɛ se yafama na a bɛ se ka ko k'i la n'i ko karisa i ye nin ko in kɛ n na a b'i lajɛ a tɛ se yafama na c'est à dire que u dusu mɔgɔ jamanenw n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ jamanenw quoi mɔgɔ jamanen bɛ yen dɛ mais mɔgɔ dɔ bɛ yen
hali n'a ye e ɲɛ kumunen n'a ye lajɛ k'e lajɛ ni ji bɔra e ɲɛ na yan'a ka kuma ji bɛ bɔ a yɛrɛ ɲɛ na est ce que ni mɔgɔ fila ye mɔgɔ nasugu kelen voilà bon mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ ko a bɛ ko ko i bɛ ko nasugu bɛɛ k'a la a t'i réagir a dusu fagalen don an ka kɛ sisan n bɛna misali dɔ di i ma i bɛ zɛgɛnɛ sun dɔn kɔni ayi n t'ale dɔn e ma deli ka zɛgɛnɛ dun wa n y'a dun mais n ma deli ka sun ye fɔlɔ i ma deli ka sun ye tɔmɔnɔ bon n'i ma fili n y'o ye i t'a sun fana dɔn n tɛ se k'a jira mais n delila k'a ye e tɛ se k'a jira parce que n delila k'a tɔmɔ sun kɔrɔ bɔnna dun ayi n t'o dɔn i t'o dɔn n ma a dun mais n t'a sun kɔni dɔn i t'a sun dɔn bon nin bɛɛ ye yiri ŋɔnimanw de ye an ka kɛ zɛgɛnɛ ye sisan yiri ŋɔniman de don dɛ an ka kɛ sisan ni e mangoro sun jɔlen filɛ nin ka zɛgɛnɛ sun jɔ k'e ka yɛlɛ nin fila bɛɛ kan i ka yɛlɛ a fila bɛɛ kan i ka mangoro kari ka jigin n'a ye i ka tila ka yɛlɛ zɛgɛnɛ sun in kan i ka zɛgɛnɛ kari ka jigin n'a ye jumɛn de ka nɔgɔ bon ni kɔni ye mangoro sun ye cogo min ne b'a dɔn mangoro ta ka nɔgɔ mangoro ta ka nɔgɔ ŋɔni t'o la o ayi ŋɔni t'o la bon zɛgɛnɛ dun filɛ nin ye ŋɔni de b'ale la o yɛlɛli ma nɔgɔn dɛ bon ŋɔni yiri ŋɔniman ninnu dɛ minnu tɛ sɔn ko dɔ ma o kɔrɔ de n tɛ sɔn jɔmaya ma quoi dolo min fana bɛ yen n'a tɛ sɔn jɔmaya ma i b'o dɔn o de ye marisi ye dolo min bɛ maridido mara marisi mɔgɔ a tɔ kulo da yɛlɛ a kan lamɛn dolo min bɛ maridido mara a dolo in a bɛ bele mɔgɔw mara o dolo in o de ye marisi ye o marisi dolo in a tɛ sɔn jɔmaya ma o nɔrɔ de marisi dolo o ye minnu wolola mois de mars la wa ou bien o olu yɛrɛ ka signe o dolo in o ye bele mɔgɔw ka wagati kɔnɔna de ye o ye mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na a dolo in a b'olu mara maintenant olu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'u ko modèle dɔw bɛ parce que ale dolo in n'i y'a mɛn ko révolution o dolo in de b'a créer n'i y'a mɛn hali a nɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu na i bɛ taa sɔrɔ syndicat o bɛ bɔ a mɔgɔ kofɔlen hali Che Guevara révolutionnaire ba in fɛngɛ de tun don bele de tun don donc n'i y'a jate minɛ ka taa olu tɛ sɔn koronin dɔ ma quoi bon o marisi dolo in dɛ o nɔrɔ de bɛ jigin o nɔrɔ de mana jigin duguma ka bɛn ni yiri min wulitɔla ye yiri min kun bɔtɔla ye yiri in bɛ kɛ ŋɔni o nɔrɔ de bɛ yiri kɛ ŋɔni bɔ yiri la quoi donc dolo ninnu nɔrɔ bɛ jigin mɔgɔw kan cogo min na o nɔrɔ bɛ jigin yiriw fana kan ten cogo la dolo nɔrɔ de b'a to yiri bɛ kɛ jima ye yiri jima ye dolo nɔrɔ de b'a to yiri bɛ kɛ yiri ŋɔnima ye dolo nɔrɔ de b'a to yiri bɛ kɛ yiri fuma ye donc i b'a dɔn anw bɛ yiriw bɛ ten cogo la baganw fana bɛ o cogo kelen na donc o de la i bɛna ye dolo ni yiri ni baganw a bɛɛ donnen don a bɛɛ bɛna don ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la donc o de la yiri ninnu bɛna a yɛrɛ sɔrɔ dolo kɔnɔna na donc n'i y'o yɔrɔ faamu a bɛ kɛ i ko adamaden bɛɛ n'a yiri de don adamaden bɛɛ n'a ka yiri de don adamaden bɛɛ n'a ka yiri mɔgɔninfin ka bana bɛ se ka gɛlɛya hali a tigi n'a tɛmɛna a ka yiri suma kɔrɔ a ma ko a la fɔlɔ dɛ a tɛmɛna a suma kɔrɔ a bɛ kɛnɛya yɔrɔ faamu mais nɛgɛ ninnu ta yɔrɔ dun nɛgɛ ninnu ta yɔrɔ la a bɛ o cogo kelen de la parce que i b'a dɔn nɔrɔ dɔw de bɛ dugukolo bɛɛ la sanu tɛ sɔrɔ dugukolo bɛɛ la bon waleya dɔw de bɛ na ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka sanu kɛ sanu ye walima ka se ka nɛgɛfin kɛ nɛgɛfin ye a bɛɛ ye nɔrɔw de ye donc e m'a ye an ye bele fɔ sisan bele ka ko nana kɛ ko a ka couleur yɛrɛ ye rouge de fɔlɔ bele ka couleur ye rouge de o ka farin dɛ bon maintenant i b'a ye mɔgɔ n'a fɔra k'u ka farin parce que i b'a dɔn bɛɛ ni i cogoya don quoi
parce que ala musomanw n'i y'a musomanw ye n'u bɛnna a musoman parce que a dekan de do quoi premier dekan deuxième dekan troisième dekan bele wagati fɔlɔ wagati filanan wagati sabanan a wagati dɔw bɛ yen ni hali ni muso bɛnna wagati kɔnɔna ma n'i y'a tamatɔ i b'a fɔ ko cɛ donc a b'o bɛɛ changer awɔ dolo cɛman don n'i y'a tamatɔ ye yɔrɔ jan fɛ a bɛ kɛ ko cɛ wa fana o mɔgɔ ninnu filɛ nin ye o musolaka ninnu filɛ nin ye u ni cɛw de teri ye fana u ni cɛw de teri donc nɛgɛ ninnu ni nɛgɛ ninnu sisan n ye yiri ta f'i ye cogo min na dolo nɔrɔ de bɛ jigin ka nɛgɛ ninnu dɔw kɛ nɛgɛw ye nin cogoya in na tan nɔ i n'a fɔ sanu ni warijɛ ni fo ka taa se jama ninnu ma sanu nɔrɔ bon n'i y'a ye jama sanu warijɛ ka ca ni sanu ye sanu fana ka ca jama fana man ca jama sɔrɔ man di bon dolo nɔrɔw de bɛ nin bɛɛ parce que n'i y'a jateminɛ dolo min yɛrɛ bɛ yen n'a bɛ jama yɛrɛ dilan n'a jama bɛ dilan ale kɔnɔ planète min bɛ yen o ye Uranus scientifique ka recherche senfɛ u nana ye sanji bɛ jigin anw fɛ yan cogo min na planète min bɛ Uranus kɔnɔna na jama bɛ jigin Uranus kɔnɔ ten cogoya la a kɔnɔna sumanen don kojugu a degré fanga ka bon kojugu donc u nana u ka jateminɛw senfɛ u y'a ye fɛn minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jama former ka jama dilan o fɛn kelen olu de bɛ Uranus kɔnɔna na donc u nana Uranus kɔnɔna na ni jamaw de bɛ yen nɔ bon maintenant o dolo ninnu nɔrɔ de bɛ jigin anw fɛ duguma ni fɛn ninnu na ni cogoya ninnu na tan nɔ ni mɔgɔninfin ka nɛgɛ fana bɛ dɔn k'a don a k'a fɔ ko a ka ni nɛgɛ in don a fɛngɛ na hali parfɛnw ni fɛngɛw bɛɛ b'a la mais ni mɔgɔ min dolo fɛn nana kɛ jama ye sisan nɔ bari o sɔrɔli ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn mais mɔgɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ parce que i b'a dɔn pierre noire pierre qualité ka ca bon dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ i b'a dɔn yan nɔ ni une fois que hali i bɛ se ka pierre modèle dɔ fɔ ko mɔgɔw k'a ɲini min yɛrɛ tɛ jama ye o yɛrɛ i t'a dɔn yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ min na dɔw b'a ta artisanat ni fɛngɛw fɔ dɔw bɛ photo dɔw ta k'a ci ma ko est ce que nin don alors que a dɔw yɛrɛ bɛ yen ne yɛrɛ ma deli k'a ye donc ni mɔgɔ min ta kɛla jama ye sisan nɔ n'o tɛ se ka jama sɔrɔ o ta bɛ remplacer ni pierre ye ne ya ayi dɛ a bɛ jama yɛrɛ de i bɛ jama yɛrɛ de ɲini an ka dolo karamɔgɔ yeli ma nɔgɔn dɛ sɔrɔli ma nɔgɔn dɛ misali la n'i ko ka fɛn dɔ fɔ parce que généralement olu tɛ fɔ quoi olu tɛ fɔ a la parce que nin fɛn ninnu bɛɛ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a filaw bɛ se ka k'a la parce que i b'a dɔn zira ni dɛɲɛ yɔrɔ dɔw nɛgɛw qualité ka ca étain yɛrɛ fana b'a la nɛgɛfin yɛrɛ fana b'a la i b'a dɔn nɛgɛfin kɔni ale sɔrɔ ka nɔgɔ awɔ an m'o ye mɔgɔ caman yɛrɛ de tigɛ bon jama ninnu généralement i b'a ye fɛngɛ olu ye an bɛ dan sanu niveau la généralement an bɛ dan sanu niveau la quoi ya mais pierre ni ko fo ka pierre yɛrɛ ka ɲini parce que sin bɛɛ n'a ka pierre de don ko fo i k'i ka pierre yɛrɛ fana don i tigɛ la peut-être n'a bɛnna jama kɔni ma a kɔni bɛ f'i ye i bɛ taa ɲini k'a don cogo min i yɛrɛ na taa ɲini k'a don ten jama ko in ma nɔgɔn dɛ a kun t'o bila kɛrɛfɛ mais an ka professeur dolo professeur mais est-ce que nafa bɛ yiri ni minnu bɛ fɔ tantɔ i k'olu kɛ ani couleur ani nɛgɛ a nafa ka bon adamadennin ka adamadenya la kɔlɔlɔ t'a la kɔni kuma caman i ka nin ɲininkali in na kuma caman dɔw bɛ taa filɛlikɛlaw fɛ yen ko k'u ka ko lajɛ filɛlikɛla b'a fɔ ko karisa i yɛrɛ de kɛlen don i yɛrɛ ma jugu ye e yɛrɛ kɛlen don i yɛrɛ ma e bɛ fɛ ka avancer e kɛlen don i yɛrɛ ma jugu ye ni kuma fila a tɛ faamu kosɛbɛ kosɛbɛ quoi donc n'a fɔra e yɛrɛ i kɛlen don i yɛrɛ ma jugu ye donc o kɔrɔ b'a jira e yɛrɛ ka ko dɔ de dɛ e yɛrɛ de kɛlen don k'i sen da i ka ko dɔ kan maintenant e kɛlen don k'i sen da i ka ko kan cogo di o de bɛ lajɛ tamasiyɛn kɛbaga b'o kan ni a ye bɔ fili la nin cogoya in na tan ni e ma se k'a dɔn a kan k'i bila i k'i miiri
donc ale bina e dɛmɛ sisan nɔ o kuma na bololanɛgɛ dɔ ou bien i ye yiri dɔ ko tile fila in na yiri in kolen kɔfɛ i bɛ ka kɛ cogo modèle dɔ la a dɔw la u b'a fɔ ko awɔ k'u ye yiri dɔ ko mais depuis o yiri in ko o y'a ko min kama a ma fɛngɛ mais a dɔw fana na dɔw bɛ taa nɛgɛ dɔ de ta k'a don u yɛrɛ la ka taa sɔrɔ nɛgɛ min bɛ kɛ sababu ye k'u ka garisɛgɛ segin kɔfɛ bololanɛgɛ yɛrɛ man ka don kunfɛ warijɛ ni sanu ni zira ni dɛngɛ ninnu a man ka don kunfɛ quoi. Sinon an yɛrɛ kɔni an b'a san dɛ. An b'a caman bari san. An kɔni b'a san bon an fɛnɛ b'a kɛ an parilan ye dɛ. An ma a dabɔ o de kama. Bon parili ta ninnu fana na i bɛ taa sɔrɔ a caman ye nɛgɛfin olu caman ye nɛgɛ bon en tout cas a kɛla nɛgɛfin a kɛla sanu a kɛla fɛn fɛn o bon bololanɛgɛ kɔni kan ka jate minɛ yanni k'a don i bolo la. Donc hali n'an m'a san k'an parilan an kan ka taa ɲɛɲini fɔlɔ yan'an k'a san. Kosɛbɛ hali an muso ninnu filɛ nin ye an bɛ se ka sanu san k'o kɛ chaîne k'o don an kan na an bɛ se ka kɛ bololanɛgɛ ye warijɛ fɛnɛ la même chose donc n'an m'olu kɛ an ka taa ɲɛɲini fɔlɔ yan'an k'a kɛ. Sanu ye masiri ye i b'a dɔn bi na n'i ye i bɛ nɛgɛfin don i tɛgɛ la ka yala cogoya min na n'i ye sanu don i yɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ yala ten dɔ bɛ sɔn k'i tulo fara tiɲɛ tɛ masiri don labɛnminɛn don ni o b'i bolo sisan a caman na n'a sɔrɔ la i ka nɛgɛ tɛ i farila nɛgɛ tɛ n'i bɛ taa i ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la n'i y'a dɔn ka taa n'i bɔra i ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la i bɛ se k'a bɔ ka bila fo ɲɛnajɛ wɛrɛ i y'a ye sinon ayi foyi t'o la. O diyala an ye yɛrɛ de o ɲininkali damadɔ de tun b'an bolo k'o tɛŋu i la kumakan laban jumɛn b'i bolo k'o fɔ jama ye. Bon n ka foli bɛ n lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye kuma bɛɛ n bɛ o de fɔ dolo bɛ cogoya min na a kan ka se ka faamu kamasɔrɔ ni i b'an jateminɛ kuma caman an bɛna kuma siɲɛw an bɛna siɲɛw ta ka kuma siɲɛw kan kelen kelen ka daminɛ bele la ka taa se fo poisson ma n'i b'a a kɔnɔna na e yɛrɛ ye mɔgɔ nasugu min ye i bɛna i yɛrɛ dɔn donc an bɛna olu daminɛ mais yanni o cɛ san kibaru an b'o baaraw fana la donc a tɛ mɛn n'ala sɔnna a ma ni san yɛlɛmana an kɛnɛ ɲɛna donc an bɛ essayer ka san kibaru fɔ ou bien n'a baara banna k'a sɔrɔ san ma yɛlɛma yɛrɛ san yɛlɛma wagati ninnu na an bɛna olu fɔ donc mɔgɔw ka se k'u sɔgɔlen to an na donc fɛn caman de bɛ yen nɔ an bɛna a yira u la dolo kɔnɔna na quoi. O diyala n ye an lamɛnbagaw komi aw bɔla k'a mɛn cogo min na an ka dodo professeur fɛ nin fitinin dɔrɔn de fɔlen y'aw ɲɛna a kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ a tɔba de bɛ yen nɔ k'a daminɛ bele la fɔ poisson an bɛna kuma bɛɛ ka kelen kelen k'a bɛɛ siginin dɔw fɔ an ɲɛna donc bɛɛ b'i yɛrɛ ye i ta kɔnɔna na donc a kana ɲinɛ k'a like k'a abonner k'a partager aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.